TV Anwar Flebaw foli ani tanni an b'a ɲɛsi aw ma aw ka bisimila bi alamisa janvier kalo tile 11 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ nin ye. Bamako sigibaw ani an ka diinɛ ɲɛmaw olu ye sankura foli ta ka ɲɛsi jamana kuntigi ma Ibrahim Boubacar Keita a kɛra kunungo Palais de Koulibaly la. Bana jugu min bɛ wele ko kunfilani tu n'o ye choléra ye a yera République démocratique du Congo a bɛ ka maa caman degu an bɛ don min komi bi a bɛ ka tiɲɛni min kɛ a ka jugu ni a ye tiɲɛni min kɛ Gomakaw fɛ san 1994 waati. Colombie jamana ɲɛmaa n'o ye Jean Manuel Santos a ye ɲɔgɔn ye mun bɛ ka tɛmɛ u n'u ka jɛkulu min bɛ wele ko l'armée de libération nationale a y'u bɛɛ lajɛlen jɔ ka sababu kɛ nin jɛkulu in ye bali ka wuli dɔ kɛ sɔgɔmada fɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Bamako sigibaw ani an ka diinɛ ɲɛmaw kunungo u taara sankura foli kɛ président de la république la n'o ye Alhaji Ibrahim Boubacar Keita ye a kɛra kunungo a jabala la yɛrɛ la n'o ye Palais de Koulibaly. Nin ko kɛra an ka premier ministre ɲɛna n'o ye Sumele Bube Mayiga ye a kɛra gouvernement maa caman fana ɲɛna. Bamako dugutigilakaw olu ka cidenw fana tun bɛ a kɛnɛ kan olu nana u ka jɔrɔna ko yira bingani wale mun n'o bɛ ka kɛ l'école kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnla an ka sanfɛ école o fana bɔlen kɔfɛ u ye folikan ta ka yira k'a fɔ seko ni dɔnko n'o ye i b'a ye k'a fɔ biennale artistique et culturelle ko mun sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ ka bɛn san 2017 o ɲɛli mun kɛra u kumara o fana kan. O fana bɔlen kɔfɛ u y'u ka nisɔngoya yira ka sababu kɛ duranci mun bɛ an ka jamana kɔnɔ ni bɛnbaliya bɛ ka a kɔnɔna la bi u y'u ka nisɔngoya yira o la n'a ma ɲɛ k'a fɔ o conseil islamique ɲɛmaa tun tɛ yen n'o ye Mahamudu Diko ye Usumani Sherif Madani Hayidara ale fana tun tɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ maa mun tun kan ka kuma silamɛw tɔgɔ la wa o ma se ka kuma silamɛw tɔgɔ la k'a sababu kɛ ko caman na o de senfɛ Thierno Hadi Umar Thiam ale kumara a yɛrɛ tɔgɔ la a ye i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa fo k'a waleɲuman dɔn a y'a yira k'a fɔ o jamana ɲɛmaa kan ka fo a ye diinɛ ɲɛmaaw sen donni mun kɛ jamana baara togoyaw la o fana bɔlen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa ye Mahamudu Diko sugandi a ka se ka taa ni i b'a ye k'a fɔ maaw ye kɔrɔn na walasa bɛɛ ani kelenya o ka sabati an ka jamana kɔrɔ a n'a camancɛ fanw bɛɛ lajɛlen na wa o kɛra jamana ɲɛmaa ka laɲini yɛrɛ kɔnɔna la o bɔlen kɔfɛ a y'a yira jamana ɲɛmaa la k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ arabukanw fɔ a kan ka jateminɛ kɛ olu la walasa u kana u dogo diinɛ kɔfɛ ka bingani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ o fana bɔlen kɔfɛ kerecɛnw ka ɲɛmaaba n'o ye cardinal Jean Zerbo ye ale fana ye folikan ta ɲɛtaa minnu sabatira bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na an ka jamana kɔnɔ ani jamana ɲɛmaa u ye wuli ka jɔ mun kɛ G5 Sahel baaraw la o fana bɔlen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ a bɛ jamana ɲɛmaa fo a bɛ ka dɛmɛ mun ta ko olu sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnla olu kerecɛnw jamana ɲɛmaa yɛrɛ fana ale y'a a ka nisɔndiya yira waleya mun ni o bɛ tali kɛ mun bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ani bonya mun taara ka ale sɛgɛrɛ ani kuma mun fana fɔra a kɔni y'a yira k'a fɔ a fana b'a seko n'a a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ an ka jamana a ko kɔrɔ olu ka se ka ta ba la cogo min na. Bana jugu min bɛ ni a bɛ wele ko kunfilani tu n'o ye choléra ye a bɛ ka tiɲɛniba de kɛ République démocratique de Congo kaw fɛ a bɛ ka tiɲɛni min kɛ a ma kɛ duguba in na n'o ye Goma ye san 1984 waati an bɛ don min komi bi a tiɲɛni barika ka bon kosɛbɛ République démocratique de Congo. Bana in fanga bonyana kosɛbɛ a juguyara yɛrɛ ka tɛmɛ mun nana kɛ Goma san 1994 waati min na Rwanda olu ka maaw bɔra u ka yɔrɔ la ka na u sorona don ni jamana in kɔnɔna la bana in a kɛra sababu ye u ka kɛnɛya ɲɛmaw olu kɔni kelen don ka wuli k'u jɔ ka $8 miliyari ɲini walasa u bɛ se ka ni bana in kunbɛn cogo min na mun kelen don k'u bɛɛ lajɛlen jɔrɔ wa n'i y'a jateminɛ bana mun yera i b'a ye k'a fɔ 26 nka 22 la olu yera yɔrɔ mun na o bɛ tali kɛ i b'a ye k'a fɔ u ka jamana yɔrɔ la mun bɛ kɛlɛ la
bana mun ko don an ko ma ko kun filanin tu a yira kabiri san daminɛ la a yira ka fɔ ɲɛmaw n'o ye kɛnɛya tigilamaaw ye olu kɔni y'a yira ka fɔ nin ko in na maaw kan k'u farati kosɛbɛ sabula a bɛ ka kɛ sababu ye maa caman bɛ ka bɔnɛ o ni la kabiri san daminɛ fo ka n'a bila bi la a yira ka fɔ a yira maa ba 45,853 la maa 918 olu de tayana u ye kunnafoni mun fɔ gouvernement n'o ye Congo gouvernement ye olu kɔni bɛ wari ɲini de la walasa u bɛ se ka ni bana in kɛlɛ cogo min na wa an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ u kɛlen don ka wuli ka jɔ mun bolo da kabiri décembre kalo tile 11 tɛmɛnen u nana ɲini u ka dɛmɛbagaw fɛ olu ka se k'u dɛmɛ cogo min na u ka se ka a baaraw kɛ. An bɛ taa Burkina olu ka école karamɔgɔw an bɛ don min komi bi u ye tile 3 baara bila kɛ u bɛ ka tagama kɛ ka laɲiniw dɔ kɛ min na u ka baaraw dɔ bɛ se ka fara a kan cogoya min an'u ka laɲiniw n'o ye karamɔgɔw ka laɲini ye. Burkina l'école karamɔgɔw tarata don u nana laɲini kɛ k'a fɔ tile 3 ɲɔgɔnna ko bila ka sɔrɔ u ma baara kɛ n'o bɛ t'i jɔ lɛrɛ 72 la a fɔlɔ n'i y'a ta k'a lajɛ u ye taamaba dɔ boloda o kɛra araba don Wagadugu n'o y'u ka faba ye kunun u y'a yira k'a fɔ u bɛ fɛ dɔ ka fara u ka lahala kan n'u ka baara cogoya kan jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ an k'a ma coordination nationale des syndicats de l'éducation n'o ye CNESI maaw ye olu de nana a fɛɛrɛw sigi sen kan u y'a yira k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ olu ye jɛkulu ye k'a daminɛ jɛkulu 15 la i b'a ye k'a fɔ n'o ye syndicat jɛkulu ye fo ka taa se jɛkulu 21 na n'o ye l'école karamɔgɔw ka tɔn ye olu de kɛlen don k'u fara ɲɔgɔn kan walasa ka se k'u ka laɲiniw boloda cogo min na Wagadugu n'o y'u ka faba ye tamalikɛlaw olu kɔkɔrɔma donna l'écoledenw fɛ u bɛɛ lajɛlen bɔra k'u kun ɲɛsin i b'a ye k'a fɔ l'école karamɔgɔw ani i b'a ye k'a fɔ l'écoledenw minisiriso mun ɲɛsinen don u ka ko ɲɛnabɔli ma o la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ kalan ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don gɛlɛyaba de b' olu kan bi wa u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u ka laɲiniw ka se ka sabati cogo min na kuma mun na fɔ l'école karamɔgɔw fɛ u ka coordinateur yɛrɛ n'o ye Wambila Zango ye ale kɔni a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ olu kɛlen don ka laɲiniba 4 dɔrɔn de kɛ u ka ɲɛmaaw fɛ o laɲiniba 4 n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ jɔ franc CFA miliyari 50 ɲɔgɔnna la mun kan ka taa ka d'u ma sabula o d'u ka laɲini. Jean-Manuel Santos ni o ye Colombie jamana ɲɛmaa ye an bɛ don min komi bi ɲɔgɔn ye mun tun bɛ ka tɛmɛ u ni jɛkulu min bɛ ni a bɛ wele ko Armée Libération Nationale u y'u bɛɛ lajɛlen jɔ ka sɔrɔ nin jɛkulu u ye balikawuliw dɔ kɛ sɔgɔmada in na o kama Jean-Manuel Santos a fana y'u ka ɲɔgɔn ye mun bɛ a y'a bɛɛ lajɛlen lajɔ. bɛn gɛlɛya dɔ sɔrɔla la tuguni dɛ Colombie jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Juan Manuel Santos ye ka bɛn arabadon ma janvier kalo tile 10 san 2018 a ye kumaɲɔgɔnya jɔ mun bɛ tali kɛ u ni jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ALN maaw ye n'olu bɛ Quito mara la Équateur fanfɛla la o la u y'a yira k'a fɔ bamanciya wale dɔ bolo dara ni maa ninnu de y'a kɛ sɔgɔmada fɛ o la jamana ɲɛmaa ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ a kumara maa min bɛ ka kumaɲɔgɔnya sigi u sen kan u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye gouvernement ɲɛmaa yɛrɛ Quito gouvernement ɲɛmaa ko don Gustavo Bell a tɔgɔ ye o de ye k'a ka na joona joona Bogota n'o y'u ka faba ye walasa a ko bɛ boloda mun kan u ka se ka a jateminɛ a n'a bɛnkan in siniɲɛsigi bɛ se ka taa sira mun fɛ Santos n'o ye jamana ɲɛmaa ye a kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi nin don ka waleyaw ye nka a m'i da don a ko tɔw bɛɛ la k'a ɲɛfɔ bingani wale dɔ nana ta ka maaw sɛgɛrɛ a kɛra marifatigiw fɛ ani i b'a ye k'a fɔ u ka yɔrɔw dɔ bɛ yen nɔ bingani wale taara ko olu sɛgɛrɛ o la a y'a yira k'a fɔ jate kɛ ni u ye u ka taji bɔyɔrɔ dɔw fana bɛ yen nɔ bingani wale taara ka yen yɔrɔ fana sɛgɛrɛ maaw sarannen don bingani wale kuraw olu fana kana kɛ Casanar fanfɛlaw la n'o bɛ Colombie kɔrɔnyanfanw fɛ o fana bɔlen kɔfɛ ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ bingani wale dɔ kɔni kɛra i b'a ye k'a fɔ mugujugu dɔ la n'an k'a ma ko grenade k'o ta k'u ka lakana tigilamaaw sɛgɛrɛ an'u ka sɔrɔsiw Aruca mara la n'o ni Venezuela bɛ dancɛ bɔ ɲɔgɔn na yɔrɔ mun na yɛrɛ nin tɔn in n'o ye ALN ye olu bɛ yen kosɛbɛ u ka sɔrɔsiw olu dɔ kɔni joginna. ɲɔgɔn ye dɔ bɛ ka kɛ Oramkaw fɛ fɛn min ye Europe jamana 7 olu de bɛ ka ɲɔgɔn ye ninnu kɛ walasa u ka se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo ka se ka kɛlɛ ta ka ɲɛsin tagama mun bɛ ka kɛ n'o ye Afrique denw mun bɛ ka bɔ Afrique ka taa Europe a bɛ se ka kɛlɛ cogoya min.
N'an ba dɔ nana kɛ arabado ka bɛn janvier kalo tile 10 ma Rome jamana 7 fɛ n'o bɛ tali kɛ Europe woroduguyanfan jamanaw la a bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ u kan ka na ni politique ye politique mun n'o u bɛɛ lajɛlen b'o baaraw kɛ walasa gɛlɛya mun bɛ tali kɛ tunganakaw ka ko la u ka se ka dankari kɛ o la cogo min na Emmanuel Macron ale kɔni y'a jira k'a fɔ ni bɛɛ lajɛlen y'a kɛ u kungilenna kow ye a bɛ ɲɛ u bolo wa n'i y'a jateminɛ tunganakaw ka ko u kumara o de kan kosɛbɛ jamana 7 ɲɛmaaw n'o bɛ tali kɛ Union Européenne woroduguyanfanw fɛ olu de nana u ka ɲɔgɔnye kɛ kunu arabado ka bɛn janvier kalo tile 10 ma Rome n'o ye Italie faba ye walasa u ka se ka na ni fɛɛrɛ kelen ye fɛɛrɛ kelen minnu b'o ta farafinnaden minnu bɛ taa tunga la ka se k'u olu kunbɛn cogo min na gɛlɛya minnu b'u kan u bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na jamana 7 minnu n'olu y'a sigiw kɛ u kɔni nana jira k'a fɔ u kan ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka a baaraw kɛ cogo min na wa an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ u tun y'a ko sigi sen kan a bɛ waati jan bɔ nka a ko ma se ka sira sɔrɔ ka sababu kɛ Europe fanw dɔ bɛ yen nɔ n'o ye Europe kɔrɔyanfanw ye olu tun kɛlen don k'u ban jamana ɲɛmaaw ani gouvernement ɲɛmaa minnu n'o olu y'a sigiw kɛ Italie, France, Espagne, Portugal, Grèce, Chypre ani Malte ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ ni u bɛɛ bɛnna kan kelen kan a bɛ se ka ɲɛ u bolo wa u y'a jira k'a fɔ u bɛna sigi caman bolo da a la walasa ka se ka ɲɔgɔn faamuya. Amina Dulanci hukumu kɔnɔna na Rennes ani Toulouse olu ye masarankaso kɛ ta la arabado o k'a ye k'a fɔ u ye Toulouse ci 4 ani 2 o b'a jira k'a fɔ Toulouse olu qualifiera ka taa Ligue la an bɛ don min komi bi. Tile 3 tɛmɛnen kɔfɛ wagati min na Paris Saint-Germain y'u minɛ k'u badɛbɛ dasi 6 ani 1 Stade Rennais u nan'u yɛrɛ sɔrɔ kunu arabado u ka dulanci kɛnɛ sanfɛ u ni Toulouse ka dulanci la u y'o dasi 4 ani 2 ɲɔgɔn na n'i y'a jateminɛ ni dulanci tɔn in u taara demi-finale kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ Coupe de la Ligue n'o ye jɔnjɔn ye nka a kɛra wagati laban ninnu de kɔnɔna la wagati min na i b'a ye k'a fɔ u ka dulanci nana daminɛ o la maa mun yɛrɛ ni o y'a tɔgɔtɔ bɛɛ lajɛlen nka o ye Adrien Hinu ye ale de kelen ye cɛlu la maa siɲɛ 2 sanga 6 kɔnɔna la o dun y'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ dulancitɔn 2 ninnu bɛɛ lajɛlen ye 2 ani 2 u b'o o de la u tun kundalen don i b'a ye k'a fɔ ngɔyi yɛrɛ kan Hinu ale nana i b'a ye k'a fɔ dolan dɔw sɔrɔ a y'o olu don a yɛlɛnen kɔfɛ miniti damadɔni kɔfɛ wagati min na Yohan Gourcuff o bɔra ka ale ladon o nɔ la sanga 82 nan kɔnɔna la miniti 4 tɛmɛnen kɔfɛ wagati min na a yɛlɛnna dɔrɔn a nana dolan dɔ de sɔrɔ sabula u ka jɔ kɔlɔsiba dolan dɔ cira ale y'o ɲɔni n'a bolo dɔrɔn a nana o tan ko o don o kɛra sanga 86 nan kɔnɔna la dolan kɛra 3 ani 2 ye an b'o la dɔrɔn u ye farankan kɛ farankan ninnu kɔnɔna la mun ye i b'a ye k'a fɔ u ka jɔ kɔlɔsiba ale ma se ka dolan dɔ fili ka ɲɛ a y'o fana sɔrɔ wa i b'a ye k'a fɔ o jɔlen don yɔrɔ mun yɛrɛ la a y'a dasi ye a taara da cɛlu la k'a kɛ 4 ani 2 ye o kɛra sanga 90 kɔnɔna la wa dolanci banna o kan. TVA Noir filɛbaw foli ani tani an b'a ɲɛsi aw ma kosɛbɛ foli belebele an b'a ta k'a di communauté musulmane de Soufi Côte d'Ivoire an b'u fo dante foli min na an ka guide spirituel n'o ye Alhaji Cheikh Soufi Bilal ani communauté Soufi bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ anw fɛ an bɛ kan bɛɛ da aw ye ni Ala ma baasi kɛ karido an ni aw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw kan bɛn.